ne yɛrɛ bɛ telefɔni digidigi la baaraw bɛ n bolo han ni muso in fɛnɛ i tɛ fini ɲɛnɛma da ka kala fo jaba bazɛn tila ka taa kala ni da gɛlɛnw kɛ o la i bɛ mun ko ne tun ye fini ɲɛnɛma san a tun bɛ se nin ma wa kɔrɔ bɛna nin tigɛ cogo min na yɛrɛ han nka bɛɛ n'i se de don diɲɛ kɔnɔ ne kɔni b'a kala ne kɔni ka wari ka di ne ma dɔrɔn kuma caman nege tɛ n na mɔgɔ bɛ sɛgɛn tan dili am sɛgɛn walima bi tɛ tan dili yɛrɛ yan awɔ cogo di kan jumɛn b'i da ne ma n'a dugusa dɛ baasi t'i la kɔni basi o ye tiɲɛ yɛrɛ sinɔn e ta ni ne ye i dun sɔrɔla finikala fɛ bi joona walayi fini kalata ka ca n bolo kojugu alima n'i m'a dɔ bɔ a la hali sisan dɔw bɛ so kɔnɔ nin ye mais n'u bɛɛ bila bɔ tɛ kun yan quoi donc n bɛ dɔw kalan ka bɔ a la joona quoi n'a fɔ marché b'i bolo sisan dɛ non ne ma nɔgɔn dɛ ni mɔgɔ mana bɛn sira la jeli kuturu bɛ jeli kuturu voilà i wari kan sisan walayi fo mɔgɔw bɛ to ka ne ɲininka ko kuma ko ne ka sɛgɛrɛ jumɛn parce que ala ni ta kɛ ye walayi ne daga yɛrɛ de n ta ye walayi ala walayi merci yɛrɛ de koyi i b'a papier de bɔ a la ni tigi ka fini ne dabali yɛrɛ banna ni fini ne du ka ɲi nɔ wa kana ni ɲale ta nin jafa di i bolo dalen k'ale ne bɛ fini dɔn toro sisan a da jiginna kɛmɛ ni 50 bɛ don ne daga wuli filɛ sa sari i ka wuli k'i jɔ ta k'i lɛ ta ne k'i jɔlen min ka da la n bɛ k'i viser i ka nin sili la wuli k'i jɔ ta k'i munumunu dili di nugu jɔnni nin sili feere ba mɔgɔ bɛ sili fɔ ne bilen yan mɔgɔ bɛ sili fɔ ne bilen e ta yiri fɛnɛ ko sili ka f'i ye ne tɔgɔ de ko dili la solution style ne tɛ i ɲɔgɔnna la yɛrɛ min bɛ se ka ne ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ a mana fɔlɔ yɛrɛ non walayi sanfɛ fo duguma a bɛɛ dafalen don a bɛɛ dafalen walayi ne ko ne ɲɔgɔn tɛ yiri a y'i jɔ fɔlɔ sa sinon i bɛ ɲininka fɔlɔ yɛrɛ fana sa ayi ne ka dɔrɔn o ye kɛlɛ fana ayi sa ne fɛnɛ fɔlɔ la ten sa i b'a fɔ ɲɛna a kana masina i jɛna n'a ye mais e o kan ka e kamana don ne la o t'a ɲɛ ye o sa ka sa i fɛnɛ dusu bɔgɔ di mɔgɔ tɛ girin ka da e kan dɛ ni mɔgɔ girinna ka da e kan dɔrɔn i b'a wuli mɔgɔ la n bɛ don n ka so kɔnɔ dɛ ayi jo t'a la wuli an ka foto ta sa ayi sinapu ne tɛ wuli la sinapu an ka sinapu ye wa dili e cɛ ye o ko mɔgɔ saba jira ko kelen b'a kun fɛ aw bɛ se ka foto ta ne jɔlen tɔ la tɛ n wele alima i fana ni sa fɔ i fana k'i gɛrɛ ka na sa kamera bila kan alima alima ne ko e ka foto bɛ envoyer ma cogo di dɛ foto b'an fɛ yan wa o t'i kun fɔlɔ komi bitomani de bɛ ne bolo sisan fɔlɔ alima furu man di na aw yɛrɛ bɛ ne bolo sisan an npogotigininw k'a fɔ ko kanu man di ne ma mun ne fɛnɛ b'a fɔ ko furu man di la npogotigininw jɔ dili i ni jɔ ye ne kama ne de ma sa o i t'i ta fɔ o i t'i ta fɔ alima walayi man ka taga n jafara na alima dɛ e yɛrɛ ma foyi di jɛbaw bara bolo e bɛ lati jumɛn b'i la du in kɔnɔ yan den t'i bolo foyi t'i bolo yan hali fara ka kamila waati ko fara tun bɛ iPhone di muso ma k'u falen fara de alima o ye tiɲɛ ye fara ni fulo o tun bɛ u ka musow tun bɛ don ka bɔ kɛ yan nɔ walayi n yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ ye wala ni kelen bɔra kelen bɛ don ni kelen bɔra kelen bɛ don a sera dili ma e yɛrɛ t'a dɔn a ka denmisɛnnin dɔ tun bɛ yen nɔ iPhone de tun b'o bolo e ni dili ye min fɔ dili bɛ sɔrɔ bitomani de bɛ fara bolo mais iPhone de tun b'o bolo fara de y'o san k'o d'o ma mais n'a fɔra e yɛrɛ fara furumuso ye e mun ye fara dɛsɛlen don ka ko kɛ ko ye ka furu madonna dɔrɔn k'o di e ma calima wala ni ma wuli ka ko na nin ma ɲi dɛ walahi nin ma ɲi nɔ fara hinɛ bɛ na sisan a bɛ ka telimani telimani yɛrɛ cɛn o taa bɔ a lajɛ wala hinɛ bɛ lajɛ sugu de bɛ taa la cɛbakɔrɔ hinɛ o bira alima ne y'o bɔ na mɛna ne bɛ so kɔnɔ i tɛ baara la i tɛ foyi la ne ye cɛ satɔla ye suma ne b'a ta k'a poussé k'a bila tile la cɛbakɔrɔ tɛ hinɛ na fɛn i b'o f'i ɲɛna dɛ ni hinɛna cɛbakɔrɔ la bɛɛ fɛn min fo k'a faga e min bɛ hinɛ cɛkɔrɔba la dɛ a bɛ bila e de la cɛbakɔrɔ ma hinɛ cɛbakɔrɔ tɔgɔ de ko fori ka bɔ n kɔrɔ i si yan ko hinɛ cɛba de kɛ cɛmɔgɔya min ko hinɛ alima bitɔn t'i bolo i fa dɔw bɛ ka yala yala ni telefɔni ne yɛrɛ la dɛ ni yɛrɛ nege bɔra ne la yɛrɛ walayi n'a ka di ne san ne bɛ dɔ wele san bila a bɛ na iPhone di ne ma san kura min bɔra san a bɛ na di ne ma san kanto ne bolo ne ka bɔgɔtiya bɛ kɛ dangadenya yɛrɛ alima ma dɔrɔn cɛ de ye wolo bi bisimila e de kan ka ne fɛnɛ bɛ deli la dɛ mun ɲinɛ ne mais e ko sa ko ne y'i kamalen wele ko courant bɔra sa ko bɛ bila ne bɛ kɔrɔlen di alima ma dɔrɔn e ko dɔgɔninw tɛ yen nɔ dɛ a kuma cɛ tɛ yen nɔ i bɛ cɛlasigi fɛnɛ ne kuma ne nana ka cɛlasigi a ye yan i tɛ ko kunna ne bɛ ko kunna cɛ min f'i ɲɛna an donna sunu dili bɛ ni nege b'i la du in kɔnɔ yan ne b'a nege bɔ la ni munumunu dɔrɔn e kelen dafa la wagati min na e nana a ma tɛmɛ kalo 2 kan i ka telefɔni ma cɛ karamɔgɔ sera k'o dilan ka ma fɔ karamɔgɔ mais sisan min bɛ ne bolo dun a m'o sa ne kun tɛ bolo yan a m'o sa hali n'i y'a sɛgɛsɛgɛ e ni sa i ka pari wari hali n'i y'a san ka pari wari la a tɛ ne bolo wa
est ce que abe alma bulu alma fete pa oh alma be arajo le la ma tala ne be TikTok la je kala TikTok ba kapito man ngona efene Aïssa ego fosa TikTok ba kapito man ngona ko sa ne yero da mo TikTok ba kapito man ngona téléphone chena tunna yakli bala kan quoi oh zone mo shwe buru mani ngbe bola oh zone tu ma kala joli ka téléphone tana o kalo ba ngo fe do mandine mo ma ga android le o ma ko le mo te giri ngada ni be aka ni sali ta forest ay ila da uli ay aka da uli ay de mandi ay ba do ta kare ala ko ala ta kama ala ko akele be Didi pere ne buka. Ay, ko se giri na ga de ka. giri ngada ngange Ay, makana kara de didi fe. aka dine me salini ale wo cheni akuna be cheni fo ejutala abal ka mata ngana to ko ala ne ma kele wo la Ay, abanda. ah eta frege me kele wo Ay, sa ne mi bora nga sokono kana. Ka giri ga da didi ga bi ko ndaga wuli ndaga wuli ta to ko. alle mo fo wala le Wele ka ma bala. ali bi ne bora kena be de ko kulena walai e kulena ma kulena wi kumure be de kulena kene mana nai ni be sibi ngalo de mo be kulena Awosa, e didi ga da banya mbege ko amu ko sabade bi dugene ma. Ekele ne kele bam dili ne ye debi jamane kele ko ta ko anga bo. wallahi sali kele ko sali kana kele buna Kele ko Fini ko kele kele te dili da wa. fini ko fini ka ta pera ka de ko so o ko tani mai ko kele ne ke tele wallahi mo be kan wala no ko na wa Nen dugolo te kele ko ne de la. kan ya fura se alma Isi se iya kala li ge sache. Ko ko giri na ga de ge se fini ga kele da block ma do sa. Ate baro de la. foto ifasika bibi Dia foto ifasika bibi Dai fasi. Mo dai fasi ka te no kan ta ya jemo la kin tili no ni te ko do ne ifasika bibi aflene. Wa ma bla ga satiga sisa. Ajari ya maje. Imami sai jigito yuna. Wanyachi mai bala je. Na maje ye biga telefoni na fili. O kuma mune kera. Ni ko giri na ga de ga doro ra do ta bota. Alma ne re tanga so kono. tiga so ne ke ne di aya fly ana fiyale na kuma ko ne de dala kuma de o na fiyale kuma ko kale na ko e mo ko ye te so ate bana telefone ta mene ana ate ya sangele bo ko sana dalu ne do wole promote ni asa ni ya ka para wadila ay tra video ko to che ka boy ga sanga de ma ay para mo ni masa ala ka mo ni me ka mo ko ala la sanga di kana mo te poni me ka mo ko ala la sanga di kana mo te mo te ga sanga di para ma ko almare ibi ni che wa wala ibi ni che wa wala ale ma wori wa kara mo no tambe e che o ga bene diliga kuma ejene me fara ibu kana soda Allah wallahi fara mi nya fiye ko mi akete mbai ipera kuma ire o dila do matasa abendo just maka bola we telefoni mare abana abendo wallahi di do na ibu kana soda ni dangu diliga kalande bara bro alma ouais ça va mumbia kama mumbia le mo ko telefoni ni da fara jime telefoni alma telefon te bula te wala telefon na e bi wala telefoni da bito mani frani ba andro dire so iphone ne wa dire margi laban sano ne bodi alma sigi kumulo ka kena frani kumulo ka kena e telefon do bi bolo ibi mi wala ibi soro telefon na ka ba mu telefon wara ko bi telefoni da ne bura fara dugan e bi ne so ala jima ni appel do abi ka mu ke ni appel te alma sabalisa munala kele mi ni nga se bito mani be bolo ali sano ite ka se ka fo e boka diano alma sabali quoi frani munala te se ka munala ta yini nga mo ko famiyali de be famia e an bora degun dola sisan e yɛrɛ b'a dɔn an ka moto tile daga min kɛ jɔn an ka dilan an tiriki tɔrɔkɔ caman kɛ o dilanna ala ma mais marché tɛ yen fɔlɔ e bɛ n'i jɔ n dala tuguni ko telefɔni cala kama sa ne ka sira to la bilen fana ne y'o telefɔni de san ka di ne ma alima i m'a fɔ ko iphone yan n tɛ dan ka iphone san ka d'i ma dɛ iphone dilan usine in n b'i bila o de kɔnɔ o mun mana mana e bɛ bila o de kɔnɔ b'i bila o de kɔnɔ o bɛ tile fila di ma fana n'i ma telefɔni di yan nɔ i tɛna ne sɔrɔ yan du in kɔnɔ yan bilen i b'a samiya bɛ yen bi la i bɛ tile fila de di ma taa i bara iphone san ka di yan nɔ i bɛ n dɔn i bɛna dɔ sɔrɔ so in kɔnɔ yan cogo tɛ ne y'a dilan ne muso wɛrɛ furu ka bila yan nɔ alima an sera yen wala an tɛmɛna yen yɛrɛ Flo Safileni Flo Safile ala ko safile ni baro kenyo wale ulala fila de b'aw bolo a ye telefɔni san ka di yan nɔ sinon dɔ bɛ ka tobili kɛ ka dɔgɔ a yɛrɛ b'a tobi yan nɔ ni fori alma e dili i daga ni fɔ n ye koyi i bɛ ni kana tɛgɛ ɲimi ko alma i ma fariya
mais fara bɛ ka sira ba fɔ wala ko bɛ ka bɛna téléphone a photo ma sa alma sa i ma fɔ de fɔlɔ ne ko mun de kɛra dɛ téléphone sa i bɛ yala ye mun de duna sile fo ka kɛ kin wa ila to sa kile fila de b'a bolo sa kile fila ka to sa alma ne ko fara yɛrɛ de ka di e sa cɛ jɛn bi dusu kura dɔ se ka ko dɔ kɛ sa a bɛ n'an sɔrɔ yan su na ye mun fɔ m'o fa ye na awɔ ɲamɛ tandili a bɛ fisaya yɛrɛ de ma wala parce que réseau kan fɛnw cayalen don sisan ni tɛ réseau kɔnɔ dɔ t'a kɔnɔ yaya tandili n cɛ i ni baraji kin diya an yɛrɛ ne kun fɔ ne bɛ yan aw ladi dɔrɔn de kama ne ka kɔrɔ aw bɛɛ ala ye furu nɔgɔya mais ne ka kɔrɔ aw bɛɛ yan ne sigilen bɛ fɛ aw jɔlen t'o ye o voilà hali ni furula i bɛ to yan nɔ a ti cɛ a ti ladi wɛrɛ kɔnɔ dɛ n'o tɛ an bɛ sɛgɛn ne walayi yɔrɔ dɛ awɔ i bɛ to k'an ka fɛ yan awɔ an tɛ tunu ɲɔgɔn na sa ne tɛ furu ye Mali la yan ayi an tɛ tunu ɲɔgɔn na sa téléphone bɛ yen nɔ n bɛ to ka conseil d'aw ma awɔ Alima kɔfɛ sa furu ma nɔgɔya mɔgɔ bɛ jɔ ko ne bɛ furu sa ala ka cɛ nɔgɔya ye amina yarabi ne bɛ don so kɔnɔ awɔ Alima taa i repose foyi t'i la nanga ma cɛ mɔgɔnin ninnu non i b'a dɔn Flo yo cɛ gɛlɛya in bɛ fan bɛɛ fɛ sisan koyi mais cɛ muso tɛ ka sɔrɔ ka taa tellement na non c'est an pas kun bɛ client minnu sɔrɔ mais non on trouve pas assez non mais ne ka miiri de quoi an bɔtɔ Alima fɛnɛ ye kuma mun fɔ quoi Alima min fɔ cɛ Flo kana n'i yɛrɛ kɛ kalabanci ye sa i b'a dɔn ni ko mun ma diya i kun fɛ dɔrɔn i b'a essayer k'i bɛ i panpan o kuma kunna non mais i b'a dɔn an bɔtɔ Alima ma téléphone ko kuma fɔ i yɛrɛ i ka nin man di ne yɛrɛ mais don o don e ni Alima b'aw ka baro la moi je peux pas tout écouter tuma dɔ la yɛrɛ aw ka baro bɛ ne déranger je n'arrive pas b'a la ko ka téléphone de san ka d'a ma n'a fɔra marché tɛ ka sɔrɔ wari ni mun b'an bolo an y'o bɛɛ don moto in na o ma se k'o yɛrɛ bɔ f'an tilala ka obligé ka grand sœur fɛnɛ ka wari dɔ tigɛ k'o fɛngɛ a la ok la téléphone de san ka d'a ma ka téléphone de san ka d'a ma moi je sais plus quoi faire quoi non bon moto fɛnɛ filɛ nin investissement de ye o téléphone tɛ se ka bila nin ɲɛ o an ma wari fili o ça c'est la priorité téléphone télé c'est-à-dire chaussures quoi encore radio olu bɛɛ ye secondaire de ye quoi ça c'est l'investissement i bɛ ka wari don fɛn na don nataw la mun bɛ wari d'i ma o de y'an ka moto y'an bolo tantɔ donc nous on peut pas laisser ça i b'a dɔn pour soi-disant téléphone i b'a dɔn pour soi-disant téléphone la i bɛ fɛ ka mun kuma fɔ sisan komi e muso tɛ i bɛ ka tila ka o fana mun kuma sugu ye Flo soi-disant faut pas te e ta kɛ i komi e muso tɛ o de bɛ k'i ta kɛ manamana fɔ yɔrɔ ne bɛ k'i lafaamuya de k'i motiver de parce que e tɛna moto bila téléphone ɲɛ ou bien e bɛna moto bila téléphone e muso dɔ o ye tiɲɛ mɛ sisan de ne bɛ ka cɛ gɛnɛya nafa dɔn ani sisan de ne bɛ k'a diya dɔn a bɛɛ ni Ala cɛ walayi mais e filɛ nin i tɛ ɲininka téléphone ko la i bɛ da waati mun ma n'i diya i bɛ wuli waati mun ma n'i diya ne dun ni ne ma a tɛ se ka ɲɛfɔ quoi en un mot bilayi e yɛrɛ e b'i da dɔrɔn e bɛ sunɔgɔ ne dun i b'a dɔn an ka soli toliden 60 ne dalen ma a bɛɛ compter ne y'o bɛɛ jate ya ne y'o bɛɛ jate cɛ n tɛ se ka sunɔgɔ non mais i b'a dɔn e filɛ bɛ ka ka ca ne dun y'a fɔ ne y'a fɔ grand sœur ye ne tun tɛ fɛ ka muso furu sisan olu fana tulo jalen de don u bɛ mɔgɔ diyagoya k'o bila furu in na furu mun yɛrɛ kun tɛ n fɛ la koyi i fɛ la ko tɛ wa i diɲɛ muso ayi sa ne bolo ni furu kɔni kɛra ni diɲɛ muso ta kɔni ye kɔni ça c'est bon mais mun yɛrɛ fana bɛ ka n tɔɔrɔ ka tɛmɛ o bɛɛ kan quoi a fana bannen don don wolo fana de ma quoi n'a fɔra an ye kelen mun fana tun b'an bolo dangaden in fana o bila ka taa kɔ kan yen fɛ Mohamed ka fɛngɛ ye Mohamed ka fɛngɛ in kɛ e bɛ ka n si kɛ match la tɔnɔ tɛ ka sɔrɔ match ta min ni ka na n fa i b'a dɔn den fana ye garisɛgɛ o déjà den kelen b'e bolo a t'i kɛrɛfɛ mais den b'i bolo ayi n'a bɛ n kɛrɛfɛ a bɛ n bolo mais n yɛrɛ tɛ den mun yɔrɔ dɔn mais e ko den don ala ye den d'e ma tu vois et puis en plus vous êtes jeune là tu n'as pas à t'inquiéter an b'a ka téléphone ko ninnu cɛ i b'a dɔn i yɛrɛ t'an tɔ fɔlɔ cɛ i ɲɛ tɛ nin fitinin na cɛ denmisɛnnin de don mais téléphone ka denmisɛnnin ka yala ni téléphone ye carré kɔnɔ tan tɔ téléphone ɲɛnama b'a bolo dɛ i b'a dɔn ni senkala ka jan ka nin denmisɛnnin de nin bɛ cogo min na plan dɔ bɛ ne kɔnɔ e ka an k'a to a ka na tan ayi ale ma mɔgɔ bɛ téléphone na nin fana bɛ ka n'a yɛrɛ d'anw ma yan ko ni Ala b'i sɔn a t'i ɲininka i fa jamu kuma t'i ba jamu a bɛ ka gɛrɛ na a bɛ ka gɛrɛ na a b'anw dala cɛ b'aw bolo cɛ ko b'aw la ala k'an kisi o ma
denmisɛnninw ka tunu an ka bɔ ka t'olu ɲini baliku n'a dasi ka n'a ka tunu i kibaruya tɛ dɔn mɔgɔ t'i kibaruya kalama hali fɔlɔko ka fisa n'o ye i cɛkɔrɔbatɔ hali minnu ye doni minɛ k'u cun olu tɛ tunu bamakɔ i cɛkɔrɔba k'e alimami han ka tunu tile joli mɔgɔ t'i kibaruya dɔn mɔgɔ wari n'a taara da sunguru dɔ fɛ yan o kaba la ko maa yɛrɛ mɔgɔnifin y'a kɛ ten tɔ i balugutɔ i tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ i yɛrɛ duguba kɔnɔ sigi in na. dɔgɔ. petit. non. Flo, il bouge. Ça va? Quand même. Ok. Il bla. Am cogo di? Ko bɛɛ kɛ. Alhamdulillah. E bɛ ka taa. Bon, n bɛ fɛ ka taa so de. I bɛ fɛ ka taa so de. I bɛ ka taa so de. I b'a dɔn an bɛ fɛ k'i ci n'a tɛ k'i ma baasi. Non, mɔgɔ bɛ se ka bɛn kɔrɔ ka ci ma. Voilà. Mais bon, c'est un bon petit. C'est un très bon petit. Wallahi. E yɛrɛ tɔgɔ? Bon, ne tɔgɔ Buwa. A tɔgɔ de ko Buwa. Non, bon, i b'a dɔn mun bɛ yan? Butigi dɔ bɛ carré kɔnɔ yan quoi. Bon, i b'a dɔn grand frère bɛ cigarette min, i bɛ cigarette mugan san. Hein? Bon, 80 mun ka di i yɛrɛ b'i diya fɛn san o la quoi. I y'a faamu wa? C'est juste derrière quoi, nin carré in kɔnɔ. Awɔ, papier dɔ tɛ yen quoi, i bɛ numéro d'a ma dɔrɔn. An bɛ numéro sɛbɛn ka d'i ma. An bɛ numéro sɛbɛn ka d'a ma. Ok. Bon, sisan est-ce que a tɛ crédit mugana kɛ mun na? A bɛ crédit mugana k'i kun. I bɛ crédit mugana fɛnɛ kɛ mun na? Voilà. Parce que n'a fɔra cigarette dɔrɔn cɛ. Cigarette mugan crédit mugan cɛ i ka bi seegin. I bɛ warimisɛn tɔ ta. A y'a kɛ 60 yɛrɛ. Mais o tɛ foyi y'a ko la quoi, i y'a mɛn wa? I tɛ se ka taa. I jɔ tantɔ dɛ. I ka téléphone ta parce que i b'a dɔn kɔfɛ carré in kɔnɔ yan dɛlɛnkanw de bɛ yen. U kana n'i ka téléphone minɛ i la pour rien. U kana n'i bɔnɛ i ni na mɔgɔ minnu don i tɛ hinɛ. Ne i b'a dɔn zon yɛrɛ de tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye quoi. Walayi. I b'a dɔn nin carré in. A carré in man ɲi. An bɛ solution sɔrɔ a ko la. An bɛ solution sɔrɔ. Mais pour l'instant téléphone dilan yan fɔlɔ. I bɛ téléphone to, i y'a mɛn wa? Voilà. I bɛ taa sanni kɛ butigi kɔnɔ ka na. Warimisɛn kɔni y'i ta ye quoi. I b'a ko télé, i y'a mɛn wa? Voilà, n'u y'i wele kana kuma u fɛ, i y'a mɛn Buwa? Mɔgɔ kuma n'i fɛ kana kuma a fɛ. Yan denmisɛnnin ninnu man ɲi. Wale Buwa. Ah ouais. A donna butigi kɔnɔ. A donna butigi kɔnɔ. Bravo. Lui, c'est mon ami. Au revoir. Tiens, ta main sur. I bɛ taa min? Ne yɛrɛ ma da karamɔgɔ tununi na. Ne ma da a ma ne kunkolo minɛ. Kabini ne y'a mɛn ko karisa tunu dɔrɔn ma ne kunkolo minɛ. Ka se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔliba ye. N'i bolo ko diɲɛlatigɛ in bɛna laban tan ni ka muso furu ka taa kɛ diɲɛ yaala ye. Han? An ye dɔ kɛ nin bɛɛ la koyi. E ye wɔlɔ min don o ye karamɔgɔ ne y'a ba kɔrɔ de don. O muso fana hakili latigɛlen don ko cɛ b'a bolo. Cɛ min bɛ tunu a yɛrɛ ye. Ala k'an kisi. Nsɔnjuru b'a bolo. Walayi bilayi nsɔnjuru b'a bolo. Ni juru b'a bolo. Ala kisɛ bɛ n bolo sa. Kana muso furu. Ka k'i ta kɛ diɲɛ yala ye. A jurumu man ɲi. N'i y'a dɔn i ma fɛrɛ muso furu kama kana muso furu. Diɲɛlatigɛ kɔnɔ walayi ɲin tɛ lafiya ni muso ma lafiya i bolo. E taara waliden ta u ka so. N'i ma ɲɛ i ka sunkuru tigɛ ko i so tɛ kun. Jarabi juru man ɲi. Ni juru b'a bolo. Nkara fɛn b'a bolo. I tɛ se ka kɛ muso fɛ ka lakasi. Ka kɛ muso fɛ ka tɔɔrɔ. Ala sa. Muso lakasi ma ɲi dunuya. N'i ma ɲɛ a kɔ. I ka jahanama kɔnɔ denw latigɛra diɲɛ ni Ala cɛ. Hali ka bɔ karamɔgɔya la. Muso ni tɔɔrɔ man kan. Muso ni hami man kan. Muso ni hami man kan. Muso ɲuman ni kasi man kan. Walayi. I tɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ ka lakasi.
Dili. Kakek mau kata Dili. Dili apa nata sabali? Mana jadi makan sama terane bekasi ni. Sanjuru ba boleh bene kadu kone alsa. Ha? Ninjuru ba boleh bene kadu kone alsa. Dia ni soira de babu. Oh pele bene kadu kone tega mole ita chokola munadi. Iti fara ko nga wasa. Ha? Iti fara na wasa na puke. Ko ebi dado mau tala muna. Ida bontala nda kitala ne mo Tabe tala di. Yere ki da bonta da. Oh ne kayala mumbese ema. Ngayala mumbese ema. Lugo tra ya. Ai namanya sonjuru ba bole titafi. Oye ka sila wa menga do ga sila ya. Basi ni le ka ya woni be so kana kana kormat genta. Ni kormat gere ni tra ya yo ko tra ya da sino. Dili fami ndoro se doro ni ma sawale aka haramu ni ameti ganyo na yangwe. Ameti ganyo na yangwe. Idume kogola apana tambe ka fi ga sawali ha. Nte sabali. Bene kormat ge neta sere ma wa neta ranga yalla baro ne kuntara mina. Lugo to be bela jambe. Ne furu soma mi fo ke kunkofo. Ke kunkofo. Désormais, il faut te quitter dans moi. Allô? Dili comment moi? Mon bébé, ça va? Wala yira nyina fin bari bin. Shuna ni bina kana nyina kana nishe ya me. Ayo don la tayo sa ro mina wulu ta mandire ta awo ida sanan do ko flare to. Ito wor ta sa. Ayi wala o don la ni ma fe go garde corps do bino ngo ikan uta ko blane ko. Wala nedu. Oy ma se fema. Ay ale ko lente ko severe. Oy be mo ko ibe ko lim blakana. Ko wala no. Nyame. Awo sheri bisu bale nne awo jeta I love you. Wallahi I fuck you. Itele kana bara la me. Awo ne rebe kala kala na sami ko wajiga do sokono. Awo wallahi. Bebe wala ibo phone mbodo no sane bode fesa. Ay bina no doy. Tabarikala wallahi. Nana kumbe so jana te ko ni kumbe refa. Wallahi. Che nyuma le be mchumso bo nyoko na. Barka bala ala maka ndreba ko barka bala. Afa e konne kaka dilike ko asangoi. Ka belebele ude ko mumbalai. Barka magalo tige. Ifaka ibaka de pa masye folo. Awa. Okay. Awa. Sene. Kuma ame ko la Dili aya punta ni ko fasula bi la ni cheba kuma do volda bla kwa wallahi ibina mo kola mola ne mko itanto ay ni ko basu man ne kala mo bata ibini ga ko gura ni de ma ko ga me ka bi asandu ende la ki ya ko mando tia ibini kuma ga mo te ko bina kila sanga ko nche do bi anu sam ay ko su ga dabla de mi ma de ki ga fulu sa ko de an ne ga fulu sa ne ta sali de li ga na ya ay to ko basu do la dabla de ay o dabla de ne kuma akli so sanga ko ga gadi ko lo tina ko nche do nyo tene ko bania il fallait répondre. Ni chien il coule ta ignela. Il a ta bon il fait un calamie. Il a Dili. Barka de vilasa aka haram. No le fait délicat jara. Jara kolo bakari jara desa. Jara ade kuro sunsu. Wala no nin lamin tikile. Mais est-ce que la semaine te mening meni bulwa? Ah ouais non ni muti bulu. Oh wa anana ndia semaine te mening. Oh ko shi tum gab na ni kula bolin. Ma korton da fara yere nya wakale. Ni mai ne. Kuma so duru ben ni bulu. Na ni du. Ai me chocho miri musoka surafuna kola barka bula kola lali. Chocho ni mali tena poshi kunna de kai. Cheka jugu. Ya cheka jugu. Cheka chenya poshi yogo. No ko do. Alaka barka dola. Dile mai cheka me poshi kunna. Ja. Kone ko jume. Cheka me poshi kunna mai. Mo tensa aku kabla ni shewo dili. Ai abina wakati mnaoga so daraw. Nguli lawli dara ne biya. Ai ndige lawli sadiga fo mga te lawli. Ai sali mo ngombe kele a chala funi ka te lawli. Tensa ibe bisalika ko jati wadi bala yasalla salma shete be gadne mako. Shini nata tura sa shin ba. Nere akibe sheni salika shedum no yokola ko so lawni sante bere boje sanana. Ko la ko chenu de. Ah. Ko musudo bi bere bere nani ku fu ni yu fu kuma sali kutela ni ali su kunda ndala. Ko ene na bakani ma ko ni ga su. Do sali ma dum tebe kana. Adon sa sali wujula de glan. Wujula. Ka haram na sisa. Ala de gala kan so medili. Nganga kuma. Amikla ko kuma yuko besa. Ai shekoi ni.
Kibero share ne getene na blina kadi na ni ba bedi ma. Bele. Diliga. Ba dilika. Isanga nyama tere. Diliga. Diliga. Isanga nyama tere. Noko ni cento ko ni to ko parega ben nako ni. Apara ke ni get. Bon. Da ba ke ndo mene. Nga ema fa kana ni burede. Ente wuro kula sansa kara mo ganto insane afa furu ko be na wa. Ya itido. Wallahi ne beni fie kuma be furu wakati be mutola ko di sawali ko yo efle ne be bor la furu kuma nyafo na bor jamanu ga dabla ko ta wallahi fana ikoro imena ne dili ya me era akli tala almana na baraga dinya le ano o e jesoro tala ma o te du suka sila ne wa limi nyama to ka chenyi yo imena ta furu choro ma mo komti segi disuma frango asika doro me kelenga tan ko dia no ma ne kan sema pentri ebia ifana kara mo ni so imbe chiga ne dili nega bobo shenflo bela ebe nega dukune ya ifana bona isere yere ala kan no ngoni manadoro billahi ne matati emena ne wallahi ne bara e fa egen ni law ga ala ga snegi yela sui ibala ensao patara mabla leo aka Moro, you na te botu. ka jujo jime kabo flo e koni ibi kala bakari koni alma na mo Ni le ven bara. Allah. Branque. En bom. Aí santi. On dirait mais tu contente nous. Tu as un téléphone c'est bon. Tiens, voilà téléphone kene. Après ça va Allah, ngena sa. Bara. Flo tiga kuma ko di mitri la téléphone ne gadine ma. Ne be flo se ko chu wallahi ba se ngere di. Ma flo ga téléphone ne gadine ma. Ibn ta de wala de sa gadine ma. Alma. Écoute téléphone ni là. Oui, téléphone sur comment tu as tout nous fait. Il faut te contenter de ce que tu as. Tu as demandé le téléphone, on t'a donné le téléphone, mais comment c'est nous tu as où le téléphone n'était? Téléphone ne. ah bon ni ta fait ta ne ma Voilà. ni ta fait ba bien Ne la téléphone te wala. ba ba e blozoro ko fanfa ma bla ban fentere ni ta fait dro ba bien on fait la mun ko la Ne fais ga TikTok de si avant WhatsApp. Il est snap pour aller à mer. Tout ça c'est pas un problème. yo ni yere ba kala ni ta kala tu o fana mun ko na Ne te sur kala sa fala, ni te sur kala ne bo fe. C'est bon ça, c'est bon. Ni quand c'est la moto sangadi mo comme kon mais quand c'est sans sangadoma. Donc c'est pas un problème, c'est des applications. Tu vois, tu as déjà fourni l'effort, c'est des applications. Applications mon bekade. Et au TikTok là. TikTok, WhatsApp, Snap. ali gago mun créera ça. Amo bekala. c'est yere flo ba kala ne te foi kala nta kala Ama kala ça. flo mun be Application côté wa. application tene mu flo ba kala Oh, problème ta là. je vais ça do so kono Ka dun so on téléphone ya. Ah, No ne ne. Njane sa, hein. dibi ga kula ba kun ta ko ne ga ya famia Ibe ki deme ni te kan de sa abaka fengo kuma mfon te fe ka fem ke al sa bi mu yo era bula kunna ke ken téléphone sa adama. Bula ça cause de ça téléphone fenga ki kan sa adama. Sans les WhatsApp, les trucs, les TikTok, on est vous amuser, on va tant tuer. On va avoir légal. ibaro mena fengo fena 14 Jamana Jawati Sera. Salam alaikum. alaikum salam badara sawa ma Aya, moi-même na deli jamana jo. Ka jamana jo. Ka jamana jo. Oh, jamana jo eri sera. Ne mo be ka jamana kono do be ka jamana, me fe ka jamana jo. On y a pour dire. Oh, importer da ne ra de fe ka jamana eri di jo. Jamana kono do ka deme. De bo de jo. Kana tare. Jo. Président me na fe ka do. Voilà. Na premier directeur na président ni mani ko jatemne. Ebe na ale me fe ka poli. ne wala abe Est-ce que kulo chendo? wala ne mde fe ka Est-ce que kulo chendo te? Président me na dugulo to dem siga ala me na bulga do. Est-ce que te fato? yafa Ha? yafa Oh, aya ka deme dula kana. Jamana kan ale nyanyire. E kan ka fendo de ke président mu ba to ne kun kan mi sara ale ka leta sa. Ne kuma mi ne dra ku be. Président ebe kana. président ambe ba sara ne ka war ba bulu Oh. e ma ba kan ga jamana sara jo o, a beta sara o. Aya ka deme bla jamana deme. ki ga jamana Ay, magre ma fuko. oh ambe re do Jamana ka mun mun di. Ka mun tala de.
ai ni jamana ye dɛmɛ bila jamana kɔnɔ jamana e bɛna sira min bɔ sanfɛ ka na a daminɛ na bɔ a tɔ ye sisan jamana kɔnɔdenw ka dɛmɛ bɛ na wala n'o kɛra sisan mana fɛngɛ fana bɛ na n ka cɛ avion fiye minnu bɛ tɛmɛ komi jamana sira in banna ka ban bon ani hadamadenw bɛ boli minnu fɛ ani maanifinw olu minnu bɛ tɛmɛ ni minnu kɛ olu fana. Badara ne ye n ta bila awɔ ne ye n ta i ta bila ka taa. aéroport de bɛna dilan sanfɛ. Badara aéroport de bɛna dilan sanfɛ. voilà i y'a faamu n ka premier directeur i y'a faamu sa avion a bɛ dilan sanfɛ nka ale kan ka pan ni fiɲɛ de fiɲɛ ni fiɲɛ dilanna dɔrɔn ale bɛ pan ni fiɲɛ fana ma dilan dɔrɔn a tɛ pan. fiɲɛ to yen ma ye fiyewu. aéroport in ma cɛ jamana bɛ cogo min na sisan jamana kɔnɔdenw bɛɛ mago bɛ dɛmɛ na dɛ. i ma o don ne yɛrɛ bɔra yen ka taa kurafɛla na yen yafa fɛ u taatɔ dɛ u ye ne ka premier ministre dɔ de minɛ n b'ala ka dɛmɛ ɲini sisan n bɛ fɛ ka n ka jamana tɔ sécurité. I tɛ fɛ k'a di dɛ. ne m'a di yan n y'a di. I kunna jara. ayi a banna a banna. maa tɛ du kɔnɔ bilen. a bɛna don. ala ka waati la jira. Amina.